ko kɔlɔn dɔ bɛ janima kɔnɔ k'u k'a ma ko falaki kɔlɔn o kɔlɔn min bɛ janima kɔnɔ ko ni jarimadenw jigira kɔlɔn in kɔnɔ san 1000 k'u tɛ se a dan na san 1000 u bɛ jigira kɔlɔn in kɔnɔ u tɛ se a dan na dɔw ko falaki kɔlɔn dɔw ko kɛnɛci birajili falaki fajiri mana seli ni ye sukuri dun dugujɛ daani fɛ tile bɔtɔ don su dibi tatɔ don yelen natɔ don a bɛ fɔ o waati de ma ko ɛlifalak kɛnɛ ci dɔw ko yan ko kɔlɔn don dɔw ko yan ko falaki don o mana o sura de don suratul falaki janɛrɛ falaki kɔlɔn bɛ ko fɔ sura min na ayi fajiri kɛnɛ cilen bi fɔ sura min na ale fana jigira k'ala kira tun ba kan ya faamu ale jigira k'ala kira tun ba kan wa ayatuha kamsu ayatin a aya bɛ bɛn aya 5 ma olu sura 2 jɔn kan ka hakili to olu la birabi nasi birabi falaki birabi nasi o ye aya 6 ye birabi falaki o ye aya 5 ye n'i y'o fara ɲɔgɔn kan aya 11 mɛ o jiginna cogo di mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo dɔ bɛ k'i la wa maaba si tɛ dɔgɔya jamatigi si tɛ dɔgɔya dutigi si tɛ dɔgɔya f'a ka bɔ i fɛ yen u nana ye alakira a tɛ maa dɛli mɛ n'a mago bɛ min na ala bɛ cɛw ci a ma o ko bɛ dilan yɔrɔ min juguw nana dimi f'u ka alakira dabali o b'a sɔrɔ k'a dabali cogo di u y'a yɛrɛ ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ de ɲini o de ye alakira kunsigi ta kira kunsigi de t'a la k'a di Lubailu bun Asam de ma Lubailu bun Asam ale ɲɔgɔn kɔrɔtɛtigi kuma dɔgɔ la n'a y'i bon ni kɔrɔtɛ y'i jɛ a fiɲɛ bɛ taa ni ye bi ma diɲɛ da koyi i mana min ye bi o bɛ dɔ fɔ dɛ cɛtalaw de don Lubailu bun Asam dɔrɔmɛ 25 dɔrɔn kosɔn dɔrɔmɛ 25 dɔrɔn n'i sera k'ala kira faga an bɛ nin d'i ma dɔrɔmɛ 25 kabako ye kɛ o 25 dira a ma a bɛ ala kira sɔrɔ ka dabali cogo di a ye kira ka sokɔnɔmɔgɔ dɔw de ta o de ka ala kira dabali o ye kira kuntigi de ta fɛn na sufi minnu kunkolo bilalen don olu kuntigi tɛ sɔrɔ dɛ kira tun b'a kun pɛye kosɛbɛ bɛɛ n'i ka faamuya don kuntigi ɲagasa ye an kɔni aw ye diinɛ na kɔsa in na de kira kun kunbɛ kira kun pɛye kosɛbɛ o ye ala kira kuntigi de ta ka taa di Lubailu bun Asam o Lubailu bun Asam o ye ala kira dabali ni miseliden 11 ye ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ o de la kira galaka
fan bɛɛ dimina a tɛ se ka foyi kɛ ala ye ninnu de kɛ dɔrɔn pour que k'a jira e la dabali ye tiɲɛ ye i yɛrɛ tiɲɛ don dɛ i yɛrɛ ɲini kɔrɔna b'a fɔ yɔrɔ caman ko haza sahirun ko nin ye kɔrɔkɛtigi ye a t'o fɔ Musa ni Firawuna cira ɲɔgɔn na Firawuna ka dugu dɔ tun bɛ ko Garikaw diɲɛ bɛɛ Garikaw ɲɔgɔn kɔrɔkɛ dugu tɛ yen kɔrɔkɛ jardin d'enfant bɛ yen fo ka taa se a lycée ma Firawuna ye o mɔgɔ 70,000 ani 70,000 ani 700 ani 77 Firawuna ye olu de kala kɔrɔkɛ la ka sɔrɔ k'u bila ka taa Musa nɔfɛ mais san'o cɛ a ye examen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maa 70,000 ni 70,000 ni 777 a ye examen kɛ minnu fɔrila ka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen kan o kɛra mɔgɔ 70,000 ni 777 ka 70,000 bɔra la a taara k'a da don tuguni u ni ɲɔgɔn cɛ ka 70,000 bɔ a la ka to 777 ka examen kɛ tuguni ka 700 bɔ a la ka to 77 ka examen kɛ tuguni ka 70 bɔ a la ka to 70. Mɔgɔ n'u y'i bon i kunna jalen ka kɛ kɔrɔtɛ k'i sɔrɔ sinon n'a y'i diya i bɛ sisi mais u ye kɔrɔtɛ bon daminɛ Musa ko cogo di falamma alqaw fiha قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين kɔrɔtɛ fili daminɛ kabini u ye kɔrɔtɛ bon daminɛ Musa ko kala Musa ma ji'tum bihi sihrun an nana ni mun ye nin ye kɔrɔtɛw ye a b'a dɔn Musa de mankan don nin ye kɔrɔtɛw ye a ma daminɛ a ɲɛna inna allaha sayubtiluhu ala bɛna ka kɔrɔtɛw bɛɛ tiɲɛ a b'a tiɲɛ dɛ inna allaha la yuslihu amala al-mufsidin sɛnɛkɛlaw ka baara ala t'o ɲɛ a t'a ɲɛ a y'a faamu kɔrɔtɛ tiɲɛ don dɛ a don dɛ kɔrɔtɛ tiɲɛ don dɛ